An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔrɔ tuma bɛ yen bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ natara san kalo 4 n'a ye avril kalo ye bi o tile 7 ye ka bɛn 2021 san ma farafingalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkalomakɔnɔ ye an b'a la k'a fɔ bi o tile 24 ye jate la san kalo 8 don hejira san 1442 san do dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka u ladɔn k'a fɔ kunungo kwanakaw fɛ yen wulikajɔ kɛbaa dɔw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka jamana lakana tigilamaw ma o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko morima an b'a la k'a fɔ o ye faraɲɔgɔnkan kulu ye minnu bɛ yen ni wuli y'a yira k'a fɔ ko mali kɔni k'u bɛna mali kura kɔni ka se k'o baaraw sigi sen kan olu ye faraɲɔgɔn kɛ dɔgɔ faraɲɔgɔn in kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kɛɲɛbakaw fɛ yen ntɛnɛndon wulikajɔ kɛbaa dɔw de ye wulikajɔ ta ne ka sira tigɛ maaw ɲɛ o kɛra so ne ka maaw bolafɛnw daraki ka maa dɔw ni to ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kunbaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ kunungo wulikajɔ kɛbaa dɔw ye wulikajɔ kɛ ka soli k'u kun da kɔna kan o wulikajɔ kɔni nin ye maa caman kɔ ye kɛmɛ na kosɛbɛ kosɛbɛ n'aw hakili b'a la kabini 2012 o san kɔnɔna na ni wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o ɲɔgɔnna kɛra maaw kun kamana ganna kosɛbɛ o waati ni san cɛ maa bɛ se k'a fɔ kɔna kɔni k'a tun bɛ lakana kɔni o hukumu kɔnɔna na maa caman ka fɔ la ko kɔna kɔni k'a tun lakananen bɛ kosɛbɛ o min tun bɛ sen na ka tila ka na ni wulikajɔ in kɛ kunungo o ye maa caman dabali ban kosɛbɛ marifatigi dɔw de don an b'a la k'a fɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ye tilenna ta ka ɲɛsin an ka jamana lakana tigilamaaw ma a kɔni ma tulo tigɛ dɛ tuma min na n'u ye wulikajɔ in kɛ an ka jamana lakana tigilamaaw ye wulikajɔ ta o yɔrɔnin bɛɛ la ka ɲɛsin ma an b'a la k'a fɔ a waleya di sen fɛ min ye maa 12 bɔɲɔgɔn u y'o bɛɛ lajɛlen fa maa jugu ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jadi waleya tigilamaa minnu bɛ yen n'u y'u kun da u kan u ye maa 12 de bɔrɔnda u la ka tila ka min ye minɛ dɔw ye k'olu minɛ an b'a la k'a fɔ o kɔfɛ ka se k'i ka dɔn k'a fɔ u gɛn fɔ ka wulu siw nɔfɛ ka dɔw yɛrɛ an b'a la k'a fɔ ka kɔlɔlɔ caman s'olu ma an b'a la k'a fɔ o ko sen fɛ an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ka bolo kan maa 4 kɔni olu jɔngina maa 1 u ka sarala nin na lakana tigilamaaw ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ la ka ranfɔriw n'i y'a sɔrɔ olu taara fara ɲɔgɔn kan kɛ an ka lakana tigilamaaw maa minnu ye nin waleya ta ka ɲɛ s'u ma ka se ka fu siri u ka waleya jugu dan na maa caman ka fɔ la ko nin min kɛra kunungo ka sanga ni kunnafoni ye n'olu ye kunnafoni minnu bɔra i ka dɔn k'a fɔ an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko nin kɔni kɛra tulonja dan ye an ka jamana lakana tigilamaaw la wa fo nin yɔrɔ in na u kɛlen bɛ ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen kɔni ka a bila kɔlɔsili minɛ kɔnɔ mali lakana tigilamaaw ka bolo kan u y'a yira k'a fɔ hali bi olu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ b'an ka lakana kama an minnu ye sigiyɔrɔ maaw ye n'anw ye jamanadenw ye n'an bɛɛ lajɛlen jara ni ka kunnafoni d'olu ma a dɔ bɛ dɔ la ko basigibaliya min bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ u b'a fɛ k'o cogo ka ɲɛsin an ka jamana ma e k'a dɔn k'u bɛ fu siri u dan na ko n'i ye nin jateminɛ bi nin waati laban ninnu kɔnɔ k'u kɛmɛ ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin jadi waleya tigilamaa caman ma ka dankari u la k'o de kama u b'a la ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka lakana tigilamaaw yɔrɔ ni yɔrɔ kuma kolomɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ bi anw ka jamana basigi ni lafiya u bɛ sabati sira o sira fɛ bi k'an ka jamana to i ka dɔn k'a fɔ lakana minɛ kɔnɔna na ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛnen in na min ye i ka dɔn k'a fɔ kɛɲɛba sira ye wulikajɔ kɛbaaw kɛlen bɛ ka suma tigɛ bɔ maaw ɲɛna nin waati ninnu na nka bandiw de ye o ye u bɛ wulikajɔw kɛ u tun b'a kɛ su fɛ an b'a la k'a fɔ kɛra min kan maaw sɔmina k'a fɔ n'a ma ɲɛ o don o tuma olu na tilegan kɔnɔni ka taa u seginna ka n'a ka tilegan dere fɛ bɛɛ ɲɛ wale ɲɛna a kɛlen bɛ ka maa caman kɔ in kamana na kosɛbɛ a laban min n'i y'a sɔrɔ o kɛra ntɛnɛndon i y'a sɔrɔ ka pɛrɛtigɛ d'a ma Siri Kulibali ale n'i ka dɔn k'a fɔ kɛra mobili dɔ la o kɔfɛ o mobili kɔ segintɔ la maa dɔ tun b'o kɔnɛ na Siri Kulibali b'a ɲininka an k'u lamɛn. An balimakɛ bɛ min ni waati in na ne bɛ kɛɲɛba sisan an balimakɛ ye kunnafoni sɔrɔ ko ntɛnɛndon ko bɛnkanɛ wale tigilamɔgɔw ye bɛnkanɛ ta ka ɲɛsin maa dɔw ma Kɛɲɛba a ko kɛra cogo di a kɛla ko in kɛla k'a sɔrɔ ne bɛ Bamakɔ a y'a sɔrɔ ne ma wuli fɔlɔ ne wulila Bamakɔ a ka transport la ka na Kɛɲɛba
ngula chauffeur min go nya soro o yɛrɛ fana do attaquer na olu kɔni u y'olu lajɔ dugu kɔnɔ k'u kana taa ko attaquer kɛla ninnu ɲɛfɛ u ye attaquer kɛ n'i bɔla Kɛɲɛba i bɛna se dugu dɔ la ko Goloyakɔ n'i tɛmɛna Goloyakɔ kan dɔɔni 3 kilomètres ɲɔgɔn dugu dɔ bɛ yen ko Tamafiya tɛmɛnen kilomètre 1 ɲɔgɔn u ye attaquer kɛ u ye carré min attaquer carré in ye carré kura ye kɔnba ye dɔɔni dɛ sira in kan a carré u y'a attaquer ka kɔnɔmɔgɔw kɔni mɔgɔ kelen tola o la kisɛ mɔgɔ kelen sɔrɔ o tola la u ye carré tigi minnu lajɔ fɔlɔ ni ne nana o carré yɛrɛ kɔnɔ eto drogobani dɔ tun bɛna tɛmɛ olu la olu y'o changement o ma se ka olu faamu o tɛmɛna o kɔni nana don o la u ye kisɛ bɔn o fana kan mɔgɔ kelen tola o fana na carré in kɔnɔ jama kɔni na mɔgɔ kelen fana belesoro la o taala Kɛɲɛba dugu kɔnɔ ne nana kunnafoni dɔ sɔrɔ ne yɛrɛ n jɔ ka carré in lajɛ carré in kɔni vitre cilen don a jɔlen don sira kan ye ko in kɔni a kɛmɛ k'an kamana gan depuis coup d'état kɛla ni i bɛ ka wulila ka bɔ fanga na an y'a jate minɛ u tun bɛ to ka contrôle kɛ kati ka contrôle kɛ nɛgɛ la an caman minnu bɛ contrôle kɛ u bɛ wari ye mɔgɔw kun ye an tɛ se k'a fɔ n ko an sigalen don olu la nka depuis contrôle daminɛ na attaquement in juguya la kana a ye contrôle dabila la yɛrɛ maa si tɛ hakɛ dɔn a la bilen kana a tun bɛ kɛ semaine kana a b'o la a bɛ kɛ don o don an yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na sisan su o su a bɛ kɛ k'a tɔ bɛ kɛ mɔgɔ yɛrɛ nana sufɛ voyage yɛrɛ dabila k'a kɛ tilefɛ voyage ye k'a fɔ lundi don attaquement in ɲɛ u ye chauffeur dɔ attaquer fana ka don a dɔnnen don a k'a la kosɛbɛ u y'ale attaquer ka dugu jɛ lundi fana u y'ale bugɔ kosɛbɛ fo k'a bana ko kun min na ko a y'i da ni fasasaw ye dugu kɔnɔ a ma sɔn ka voyage ni fasasaw ye sufɛ donc k'u y'a dɔn sisan k'olu bɛ mɔgɔw attaquer k'u bɛ to k'u da ni mɔgɔ ye dugu kɔnɔ ni dugu jɛra k'u bɛ sɔrɔ ka voyage ni mɔgɔ ye ko in kɔni y'an kamana gan mɔgɔ ninnu bɛ ka ko in kɛ sira in kan sisan k'a kɛ ko tigi tɛ jamana an kɔni bɛ fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna k'u jija u kɛ wuli u kɛ ɲɛɲini ko in na n'o tɛ ko in bɛna taa se degré la an bɛɛ bɛna marifa ɲini an yɛrɛ k'an yɛrɛ défend parce que an bɛ k'a fɔ u tulo b'a la u tɛ ka tɛgɛ ci ka k'a la ne yɛrɛ bɔra Bamakɔ fɔ Kɛɲɛba ne ma rapport de sira min bɛ nin nisɔndiya k'a jira k'a fɔ ko attaque kɛla lundi don ko a kɛla gɛrɛgɛrɛ ye ko in kɔni a y'an kamana gan fo ka taa dama tɛmɛ n'u ma wuli k'u jɔ jamana in ko a bɛ ka taa cogo min na nin ye nin tɛ ɲuman ye dɛ. maa minnu ye nin waleya nin kɛ maa sugu jumɛn de tun don. u b'a fɔ mɔgɔ ninnu ma ko jadisiw tɛ mɔgɔ ninnu ye bandi gurupu dɔ faralen ɲɔgɔn kan u bɛ attaque kɛ k'a daminɛ nɛgɛna faya kɔnɔ nɛgɛla ni Sorobugu cɛ faya kɔnɔ u bɛ attaque kɛ n'u bɔra u bɛna kɛ Sangarebugu ni Sibikɔrɔ cɛ la u b'a kɛ n'u tɛmɛna u bɛna kɛ fɔ Bafin yɛrɛ ɲɛfɛ ta ye ne nana juguya kosɛbɛ fɔlɔ u tun b'a kɛ Kita ni Bamakɔ de cɛ la ka caya sisan kɔni fani fanda la bilen u b'a kɛ fanga bɛɛ fɛ kuma bɛɛ i b'a mɛn Bamakɔ ye ko jadisiw don jadisiw tɛ bandiw yɛrɛ de don bandi gurupu dɔ don marifa b'u bolo ko in kama yɛrɛ denmisɛnninw b'a la mɔgɔkɔrɔbaw b'a la a denmisɛnnin yɛrɛ de ka ca basɔrɔ ne ka mɔgɔ bɛ attaquer i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ b'a f'i ɲɛna cogo min na yɛrɛ i b'a sɔrɔ denmisɛnnin murumuru yɛrɛ de b'a la ka ko in kɛ u bɛ moto la u ye attaque min kɛ nin ye lundi don u tilalen kuluba dɔ filɛ yɔrɔ in kɛrɛfɛ u yɛlɛla kulu in na ka taa n'u yɛrɛ tilegan dire fɛ u y'a kɛ u kuma kɛ sufɛ kɔrɔ la u nana bɔ la k'a kɛ tilegan yɛrɛ fɛ sisan a tɔ kɔni kɛla u y'a jira de sisan n'a fɔ ko tigi tɛ jamana na. u ye nin waleya min kɛ maa joli ni tora a ko senfɛ. n kɔni kɛ sɛgɛsɛgɛli sera kɛ min sɔrɔ fɔlɔ o ye mɔgɔ 2 ye mɔgɔ yɛrɛ minnu attaqué la ne nana o mɔgɔ jɔlen sɔrɔ yen nɔ olu 2 ye ne nana u sɔrɔ yen mɔgɔ 3 ɲɔgɔn dolan ko kana Kɛɲɛba dugu kɔnɔ olu jigila Kɛɲɛba dugu kɔnɔ halisa o carré u ye carré jama min attaqué olu bɛ carré yɔrɔ la yen nɔ olu bɛ mɔgɔ dɔ de tora a la u taara ni mɔgɔw bolo nafolo u ye sanuw ni wariw u taara n'olu ye. a nafolo kasaba bɛ se joli ma. ma da jɔnjɔn dɔw la fɔlɔ u kɔni dara ni wari min ye a dalagosi ka bon kosɛbɛ ne bɛ min f'u ɲɛna u k'u wuli k'u jɔ u kɔni ne kɔni bɛ min fɔ k'a jɛya u k'a lajɛ k'a daminɛ nɛgɛna pɔsu n'i bɔra i bɛna Sibikɔrɔ pɔsu la n'i bɔra i bɛna Kita pɔsu la ka bɔ Kita pɔsu la i bɛna Bafin pɔsu la u b'a lajɛ u kɛ nin faama ninnu k'u changer n'a ma fɔ olu don dɛ k'u changer hali sécurité min bɛ Kita lakanako kunna u k'a bɛɛ changer n'u y'u changer u kɛ mɔgɔ wɛrɛw lana u bɛ enquête kɛ ko in na n'a kɛra cogo min na i bɛna ɲini tiɲɛ segin ma ni ɲɛmɔgɔw tulo bɛ na u k'u changer u bɛ enquête daminɛ n'o tɛ ko in bɛ ka taa degré la n'u ma wuli k'u jɔ bɛɛ bɛna marifa ɲini yɛrɛ sira in kan n'a fɔra k'i kɛ fɛn ɲini sanjirika kɛ ka fɛn ɲini miniti 1 miniti 2 dɔ kana marifa dayɛlɛ la ka taa n'o ye a dun tɛ marifa in la a tɛ suya tɛ fɔ n'i ye wari bɔ i b'a sɔrɔ n'a kɛra tan minnu bɛ voyage la don kɔnɔ n'an ye commerçant ye n'an bɛɛ dɔ san ka bila n kɔ o t'a dilan cogo ye dɛ ne bɛ min f'u ɲɛna u ka wuli k'u jɔ n'u ma wuli k'u jɔ nin ko nin tɛ ko ɲuman ye ko in yɛlɛla ka se degré ma dama tɛmɛna su o su don u nana bɔ sufɛla la sisan mɔgɔw tɛ sɔrɔ u nana kɛ tilefɛla ye k'a kɛ tile fɛ ka taa foyi ma bɔ a la an jigila ɲɛmɔgɔ la o yɔrɔ la dɛ u k'a lajɛ. an balodan k'a fɔ ni tun ye an balimakɛ dɔ kan ye Kɛɲɛba Siri Kulubali ye ɲininkali ta ni ka ɲɛ sama y'a fɔ cogo min na dɔ wɛrɛ tɛ wele bila don ka ɲɛsin lakana bɛ se ka sabati mara in kɔnɔ na cogo min na n don jogo la ka fisa t'an bila jogo la yarabi kana o bɛ sabati sira o sira fɛ yarabi ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ na n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ kulu kura min n'i y'a sɔrɔ n'o sigilen bɛ sen kan nin waati na n'a kulu kɔni a ko ndomo jatiga bɛ maa min bolo ye maître Kasim Tapo ye o min tun y'an ka kere ministre kɔrɔ ye an baladan k'a fɔ kulu kura min n'a sigira fɔcogo la n'u k'a ma ko Morema an baladan k'a fɔ kulu in
mi ye ka dɔ ka f'u ye lajɛrɛba kɛ dɔgɔfuranya in kɔnɔ na min kɛra i ka dɔ k'a fɔ an ka ndolati kɛnɛ min n'a wele ko palais des sports a kɛra ye o kɛnɛ kan min ye ka dɔ k'a fɔ a ko ɲɛma dɔ ye Suala Baya Haidara ale tun bɛ kɛnɛ kan ale y'a ko ɲɛma dɔ ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ Ambaloran ka fɔ ni tun ye Suala Baya Haidara kan ye u y'a fɔ cogo min na Mali basigi ni Mali taɲɛ o bɛ na sira o sira fɛ yarabi Ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye ambaloran ka fɔ kɛnɛba dɔ sigira an ka jamana kɔnɔ tile fila kɛnɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a baaraw daminɛna kunungo denmisɛnninw n'i ye jateminɛ jamana kɔnɔ na denmisɛnninw n'o ye sifinnakaw ye olu de ka ca ni bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ jumɛn de kan ka se ka tigɛ sifinya yɛrɛ ka se ka baara sigi sen ka sango jamana ɲɛnamayali o bɛ se ka yakubaya cogo min na o ye kɛnɛ in kun ye a kɛnɛ kan denmisɛnninw ka kulu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko CNG o ɲɛmaa Amadou Diallo ale tun bɛ kɛnɛ kan kunungo a ye kuma min fɔ kunnafoniyaw ɲɛkɔrɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Amadou Diallo sifin denmisɛnninw n'o ye conseil national de la jeunesse o ɲɛmaa ye bi sɔgɔmada in ka sigi bɛ tile fila kan ni an b'a fɔ o ma ko atelier ɲɔgɔn dalajɛ pour que ka ɲɔgɔn bilasira taabolo dɔ kan taabolo min daminɛ fɛ a bɛ wagati dɔ minisiri so n'o bɛnnen don jeunesse ni sport ma ani partenaires ani Mali jeunes farala ɲɔgɔn kan k'a ye k'a fɔ ko hakilina min ni baara bolo min bolodara anw denmisɛnninw tɔgɔ la k'a validera san 2012 donc ani bi cɛ ko caman yɛlɛmara fɛn caman tacogo yɛlɛmara et bi a jateminɛna k'a fɔ ko fɛn minnu validera waati k'a bɛɛ tɛ se ka waleya bi donc o de kama partenaires sɔnna ka ministère dɛmɛ ka anw dɛmɛ n'o ye denmisɛnninw ye pour que an ka jɛ k'a ɲɛnamaya fɛn minnu b'a jɛ olu ka fara kan pour que Mali denmisɛnninw ka taabolo dɔ sɔrɔ taabolo min u bɛɛ b'u yɛrɛ sɔrɔ min kan taabolo min bɛ denmisɛnninya sabati taabolo min bɛ orientation di denmisɛnninw ma an ka se k'an jɔ ka Mali jɔli sabati donc bi sɔgɔmada in dalajɛ kun de kan et bi an ye ministre ni partenaires minnu sɔrɔ bɛɛ y'u jɔ jɔyɔrɔ la donc an nana ni parcours de la parce que kalo wɔɔrɔ kɔfɛ u ye rapport fɔlɔ min kɛ bi baara min y'o rapport de valider donc n'o validera k'a ye k'a fɔ ko sira min tigɛra daminɛ la k'u b'o sira kan donc an bɛ taa maintenant ka baara filanan dafa pour que Malidenw ka se ka taa sira sɔrɔ Maliko la. An balona k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ Amadou Diallo la CNG ɲɛmaa o kɔfɛ ministre min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ denmisɛnninnakaw
olu ka ko ɲɛnɛ bɔli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Musa Ag Atayer ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. Cadre de développement de la jeunesse. Maye barado damina sera ko ambino politique la je pour que ka kampura mi dona anga jeunesse situation depuis 2012 fo kana ba de la ka ka min baje ba faraka mi kanga faraka fana ko faraka mi kanga wala ko de to baraka ne de kalo woro sisa anana ani expert ani anga partenaire HD Union européenne ani commission de lecture ani l'NSR jeunesse organisation nana marani kera depuis kalo woro kala rapport kera vraiment ayera la dela pour que qui hati donc anano de vraiment rapport maran chaman kera Europe na 600 chaman taje anga politique pour nationale de la jeunesse au niveau de la descente à Cabo. Nous voilà la validation para donc au rapport para maintenant donc à la zone il y a un cadre Calo Savage dans la jamana politique jeunesse politique pour au début dans la politique pour tout ce qui concerne la jeunesse à part de la jeunesse de Mali population Mali mɔgɔ kɛmɛ ta i b'a sɔrɔ 70 ale ye jeune donc o kɔrɔ an ka jamana fanga ba ye jeunesse donc bien sûr jeunesse jɔyɔrɔ ka bon an fana an b'o dɔn an y'o intégré o de kama an ko politique kura min bɛna se il faut que Mali jeunesse ka yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ pour que jamana ka jeunesse accompagne a ka haminako la a n'a ka ko la. an balona k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ ministre min bɛ diya sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ denmisɛnnin sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ o ministre Musa Ag Atayer ni tun y'ale kan ye k'a ka to ɲini maaw fɛ a kan tali ma saniya kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ ka to ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u y'a fɔ cogo min na yarabi ala an ka jamana sifinnakaw jɔyɔrɔ min b'u la bi fasojɔ la yarabi ala ka sifinnakaw ka se ka hakilila caman k'a bila u bolo ka basigi ni lafiya an ka jamana kɔnɔ u bɛ se ka sabati cogo min na n'an bɔra yen lakɔli karamɔgɔlakaw olu ka faraɲɔgɔn kulu kɛrɛnkɛrɛnna u ka syndicat kununko tun bɛ lajɛrɛ la o lajɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka wulikɛjɔ kɛ bi fɛɛrɛ jumɛn de bɛ bi n'i y'a sɔrɔ u kan ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma u ye hakɛ minnu n'i y'a sɔrɔ n'u y'o ɲini lakɔli karamɔgɔlakaw ye ka se k'o hakɛw balilen tɔgɔtɔ min u ka fara ɲɔgɔn kan ye an balala k'a fɔ n'o ye kɔnkɛrɛ ye o tile fila lajɛrɛ don o kɛnɛ kan Sambu Jade Fofana ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Anw ye syndicat kɔrɔba don parce que anw ye a daminɛ ni vacataires ye fɔlɔ ka tila ka tu kana contractuels la ka tila ka yɛlɛma tu ka kɛ sinisɛki donc syndicat min bɛ fonctionnaires ko fɔ a bɛ collectivités ko fɔ donc an bɛɛ y'a mɛnna ani syndicat caman bɛ jɛ la olu wolola an ɲɛna an n'u bɛ jɛla ka baara kɛ donc anw ye syndicat kɔrɔ ye an kan ka baara kɛ ni an ka maakɔrɔbaya hakili ye ka fɛɛrɛ kɛ jamana bɛ se ka basigi cogo min na ekɔliso bɛ se ka basigi cogo min na ka baara kɛ n'o hakilinaw ye donc an ye senna kɔnkɛrɛ bila o hakilina kuruba fila anw ye baara kɛ ni hakilina dɔ ye min b'a jira k'a fɔ ko syndicat kelen tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ a bɛ fɔ bamanankan na ko bolokɔni kelen tɛ bɛlɛ ta donc an y'a essayer ka an fara ɲɔgɔn kan chaque fois anw bɛ baara kɛ ka tɔw ɲini ka fara anw yɛrɛ kan yaasa an ka se ka éducation problème kɛ kelen ye ka ekɔli karamɔgɔw ka problème kɛ kelen ye an bɛɛ ka jɛ k'a ta ɲɔgɔn fɛ o hakilina la an ye COSES créé 2007 o hakilina la an ye collectif fana créé 2008 o hakilina de kelen de la anw kɛra syndicat min sera tɔw ma fana ka se ka synergie ni bila en place syndicat signataire du 15 octobre bila en place donc anw ka hakilina ye min ye an ka fara ɲɔgɔn kan donc o fara ɲɔgɔn kan kɔnɔna la nin y'a san 3-4 ye an sera ka fɛn caman kɛ ekɔli karamɔgɔw ye n'o ye ka statut sɔrɔ ekɔli karamɔgɔw ye en janvier 2018 n'o ye ka plan de carrière sɔrɔ ekɔli karamɔgɔw ye min b'a to les enseignants les plus méritants c'est-à-dire minnu ni hakɛw ka kan ekɔli karamɔgɔw la k'u encourager olu ka se ka choisir ka poste de responsabilité d'u ma nomination kana kɛ politique nomination ye nomination kana kɛ teriya nomination ye donc plan de carrière in b'o ko fɔ article 39 kɛlɛ aw bɛɛ bolo kalama ka article 39 fana sɔrɔ mais a ko ma nɔgɔya f'a nana wolo fanga bin na donc fanga binnen minnu ye fanga ta n'o ye sɔrɔsiw ye u y'u engagé ka article 39 appliquer wa u y'a appliquer fana a sarali laban kɛra nin kalo in na ekɔli karamɔgɔw ka sara kan san 3 in kɔnɔ wari min n'a y'a ɲini k'a di ekɔli karamɔgɔw ma a bɛ t'i jɔ miliyari 60 ɲɔgɔn na la
donc o ye fɛn min n'a kan ka fɔ ni o karamɔgɔw kan ka dɔn u k'a dɔn ko nin ye regroupement mais an bɛɛ de kan ka nin minɛ k'an ka tilennyaw bila kɛrɛfɛ bɛɛ ka école karamɔgɔw ka intérêt ta an ka baara kɛ n'o ye mais baara ka kɛ tiɲɛ kan baara kana kɛ ka école karamɔgɔw ka organisation ta ka t'i yɛrɛ servir n'a ye cogoya wɛrɛ la a kana k'o ye baara ka kɛ école karamɔgɔw ni école dɔrɔn lafiya kama an ka baara y'o. an balola k'a fɔ ni tun ye Samujajɛ Fofana kan ye n bɛ ni sogo nɔfɛ tɛ min ye u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn faamuya ye n'o bɛ kɛ sabati ka se ka kalan yakuba an ka jamana kɔnɔ ala k'o siratigɛ jɛlen min bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ foto de bɛlɛyɛlɛ bɛ k'o fɔ ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye politique tɔn min bɛ yen n'a bɛ wele ko URD olu y'u ka rentrée politique o baaraw sigira sen kan Bamakɔ kɔnɛ na o kɛnɛ kan ko ɲɛma dɔ ye Samuel Jara ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. dɔw ɲɛna ko Sumala Kante u y'a ye an dusu kasira u y'a ye dɔw yɛrɛ découragé la ka yɛlɛ k'a fɔ URD tɛ yen tuguni barisa Sumala Cissé tɛ yen mais an y'a fɔ Sumala Cissé ye URD bila cogoya min na hali n'ale tɛ yen don min na URD ka continuer kan an y'o de fɔ an ko fana an ye layidu ta k'a fɔ Sumala Cissé fɛ URD ka kɛ min ye an de bɛ taa o sira in fɛ a b'a fɛ an ka baara min kɛ Mali ka bɔ nɔgɔ la an bɛ ko ɲin'o baara fɛ donc URD bɛ marché n y'a fɔ ko mɔgɔ dɔw nana don o don mɔgɔ kura de bɛ na filanan ye min ye aw tɛ jɔlen a bɛ fɔ réseaux sociaux la dɔw b'a fɔ journaux la dɔw b'a fɔ radio kɔnɔ ko URD candidat ye joli ye an ma se candidat bɔ ye fɔlɔ o parti jumɛn candidat bɔ fɔlɔ élection dɔgɔdara wa élection ma dɔgɔda nka k'a fɔ ye a k'a dɔn a k'a da la n'a waati sera URD bɛ candidat bɔ min bɛ bɔ URD yɛrɛ kɔnɔ. an balona k'a fɔ ni tun ye Samuel Jara kan ye kɛnɛ kan ka pratique di maaw ma ka yira k'a fɔ ko fanga ɲini nata ye ni ala sɔnna ma n'o waati sera ko URD kɔni ko min sigana tɛ maa la k'u bɛ cɛbɔ kɔni kɛ fanga ɲinini kama jamana marali da kari maa o maa la n'i y'a sɔrɔ bi n'o marali kɔni n'o bɛ ka foto de bɛlɛlen ka ɲɛta ye o se masaramani ye ala kan ka jamana dɔw tigi ma n'an bɔra ye an balona k'a fɔ yirimadɔkaw fɛ yen min ye ka dɔn k'a fɔ ka sugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye 501 logement o yɔrɔw la k'i ka dɔn k'a fɔ bi mankan kɔnɔ bɛ ɲini kana don i ka dɔn k'a fɔ sugu kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya maa dɔ dugukoloko mankan bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ o ko min bɛ yen a ko fara ɲɔgɔn kan u fara ɲɔgɔn kan ka se ka wulikajɔ kɛ u ka sugu kɔni k'u tɛna jɛn n'a ye cogo si kelen na k'a fɔ danga kɛra la o kɛnɛ kan o kumatigi tun ye maa min ye o bɛ tali kɛ a ko ɲɛma Ismaël Tere ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Toi, Ismaël Tera, je suis le président du comité de gestion de la cité de 501 logements. Un journaliste ouvert pour que kana yoro do jirala parce que ñu be dola o ye sira yɛrɛ datugu ka porte kala voie d'accès a y'a datugu ka porte kala ka kɛ comme siso ka kurati kala an y'a fɔ mairie na u b'a fɔ tiɲɛ na ka porte bɔ yen nɔ mais à présent ma porte bɔ yen aw yɛrɛ nana ɲɛ bɛ porte la donc u y'a kɛ cour de ye k'a kɛ logement yɛrɛ de ye quoi bon ni fɛn ma b'a la an bɛna min kɛ on serait obligé an bɛna u bɛna jagoya sisan ka jeunes bɔ ka porte in bɔ o ye violence ye an t'a fɛ ka na o sira fɛ mais an ye maire touché pour k'u ka kuma n'a ye maire ko mardi don u bɛna kuma n'a ye n'a ma ɲɛ kɔ hali n'olu yɛrɛ ka mɔgɔw bɛna ka na porte bɔ u bɛna porte bɔ gɛlɛya jateminɛ na parce que dɔ ye chambre kura de kɛ ka escalier dɔ k'a kɛrɛfɛ o escalier bɛ ta sira kɔnɔna na donc vraiment o ye gɛlɛya dɔ ye parce que ni sugu nana don mɔgɔw tɛmɛcogoya bɛ gɛlɛya donc je dirais que vraiment o escalier ka bɔ yen nɔ. an balona k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ Ismaël Tere la u y'a fɔ cogo min na kana se ma ka fisa wuli ka bɔ nka bɛnɲɔgɔnya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kan ka sabati a kɔnɔ n'o b'a kɛ sababu ye sigidalama bilayɛlɛ bɛ se ka lafiya cogo min na yarabi ala k'u bila o bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an balona k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ Buguni marabolo la dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Disa ani Diera o dugu fila olu kɔni ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn sama bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ dugukolo mankan o kɔni kɛra sababu ye sariya kɔni ka dɔn ale ye wulikajɔ kɛ nin waati na ka se ka maa dɔw bɛ olu kɛra kasoladen ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra disankaw ye yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma ko in an ɲininkali k'a sen fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne ye karamɔgɔ Sangare n ye lakɔli karamɔgɔ kɔrɔ ye n bangera en 1946 ka don école en 1952 n ye enseignement daminɛ en 1963 ka 42 ans kɛ enseignement na ka admis à la retraite en 2005. An ye kunnafoni sɔrɔ nin waati laban in na ko Disa ni Jɛrakaw kɛlen bɛ ɲɔgɔn na ko f'a kɛlen bɛ sababu ye Disanka dɔw bɛ yen maa wɔɔrɔ bonyanko olu bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ kasoladen ye a ko kɛra cogo di. Nkalon t'a la mankan donna Jɛrakaw ni Disankaw cɛ dugukoloko la. Disan ni Jɛra Disan ye mun ye anw bɛnbakɛ n'o ye Npan Sangare a filabilennama
a wulila ka bɔ Masina k'i kunda worodugu kelen kan ni misiw ye a nana se kɔba in ma a y'a ye bin bɛ yɔrɔ bɛɛ ji fɛnɛ bɛ yen ji tɛ ja a ko nin y'ale sigiyɔrɔ bɔ a y'i sigi kɔda in na k'a ka dugu in tɔgɔ da ko Disa nka Disa bɛ yɔrɔ min o de ye Disa ye u tora sigi la kɔnɛkɛ dɔ nana a buruju bɔra Gɔnkɔrɔ filɛ nin ye Kajana mara la Kɔlɔnjaba cercle la a nana i ma sigi Tiɲɛdugu o ye Zancɛbugu ninnu ni Kɔlɔnjaba yɛrɛw ni Kebila ninnu ni Kumantu ninnu o bɛɛ ye Tiɲɛdugu de ye kɔnɛkɛ nana i ma sigi Tiɲɛdugu mais a ma to yen a wulila k'i kunda Kɔgɔdugu kan a nana se Diran Keyitaw fɛ yen Keyitaw u kɔni y'a bisimila nka kɔnɛkɛ ko ale b'a fɛ ka sigi Keyitakɛ fɛ Keyitakɛ ko sigiyɔrɔ tɛ ne fɛ yan nka a ye min fɔ kɔnɛkɛ kɔ a ko mugu sisi de bɛ nin ɲɛ kan ni nin sigili i fɛ nin kɔ bɛ nin kɔ kɛlɛ o la kɔnɛkɛ bɔra ka kɔba tigɛ ka na anw ka ɲɛ kan Disanga ɲɛ kan a nana anw ka mɔgɔ min sɔrɔ yen o ye Wojuma ye kɔnɛkɛ nin a tɔgɔ ye Nafana Kɔnɛ nana anw ka cɛkɔrɔba sɔrɔ yen n'o ye Wojuma Sangare ye o yɛrɛ Disantu tigɛbaga mɔden ye a ye sigiyɔrɔ ɲini anw ka cɛkɔrɔba fɛ a hinɛ donna anw ka cɛkɔrɔba la ka sigiyɔrɔ d'a ma u tora sigi la anw ka cɛkɔrɔba tɔw o baden tɔw u nana ye sa k'u k'i fara ɲɔgɔn kan k'u k'i ma don ɲɔgɔn na u nana fara ɲɔgɔn kan Disan bɛ sigiyɔrɔ min na sisan u nana fara ɲɔgɔn kan ye nka u wulitɔ dugukolo tora kɔnɛkɛ nin bolo a ka sɛnɛ kɛ baasi t'a ka sɛnɛ la nka a k'a dɔn ko Disan ta ye dugukolo ye u ye sigi k'o kan fo ka n'u bɛɛ ntanya kɔsiyan in na Jɛra ka cɛkɔrɔba min tun ka kɔrɔ Jɛra bɛɛ o don fɔ Jɛra dugutigi tun don a ba tɔgɔ Dusu a yɛrɛ tɔgɔ Kɔlɔn anw ka mɔgɔw de wulila ka taa se Dusu Kɔlɔn fɛ ka taa woro d'a ma u bɛna a ka kaba dɔ ta ka taa u ka digi jɔ u ko cɛkɔrɔba yɛrɛ yɛlɛla fɔlɔ ko Disankaw y'ale bonya ko ni fɛntigi nana fɛn ɲini fɛ ko bonya tɛ tɛmɛ o kan dɛ ko u ka taa ta k'u ta don ko Disan de ta don o Jɛra ka kelenw de sisan olu wulila k'u ta ye dugukolo ye san 3 ye ɲinan ye u taara kungo kɔnɔ ka taa anw ka mɔgɔw ka charbon donni sɔrɔ yen ka tasuma bila o la k'o bɛɛ kɛ bugurijɛ ye ka tila k'u ka charbon bɔ minɛnw ta ka taa n'o ye an ka Disanga cɛ dɔ ka foro bɛ a yɔrɔ la yen a kungo la yen ko Sulemani Mariku u taar'o minɛ k'o siri k'o yɛrɛ sirilen to dɔw bolo u ka denmisɛnnin dɔ ka mugu ci o la nka Ala y'an bɛɛ kunnaja kisɛ tɛmɛna a tama fɛ ten dɔɔni a ma sɔrɔ u yɛrɛ siranna ka mugucilaw k'o minɛ k'anw ka kamalen minɛ ka taa n'o ye u ka dugu la Tonba u ka cɛkɔrɔba fɛ k'i to yen ka taa n'a ye u ka maire fɛ Sido fɔ maire ka taa o labila ye an y'o kiti kɛ o kiti o dagoyar'u la mais a kɛra sursis ye a juru donn'u la n'an tor'o la 2021 na an nana mun ye anw ka mɔgɔ kɔngo 6 nana gendarmerie la mun fɔra ko Jɛrakaw nana fɔ k'anw ka mɔgɔw taara ni marifaw ni besew ye ko ka t'u baba kungo kɔnɔ k'a sɔrɔ marifa kelen ma taa mɔgɔ bolo mɔgɔ 2 kɔni bɛ mɔgɔ minalenw na kelen ye Sedu Sangare an b'a fɔ a ma Nala Sedu o bɛ dugutigi taama kɛ o yɛrɛ tuma deli ka se kungo kɔnɔla in na ye depuis a baara daminɛna o 2nan o ye Amadu Mariko sa tun y'o ka mɔgɔ dɔ kin o tun b'o kɔrɔ Buguni yan o ma se kungo in kɔnɔ nka o fana minɛla o minana k'o taara ni marifaw ye ka taa mɔgɔw baba procureur yɛrɛ a ye mandat de dépôt juge bɛ sɛbɛn min kɛ ni minana ten u bɛ sɛbɛn min da i kan ka taa i bila kaso la n'a bɛ fɔ a ma mandat de dépôt procureur de yɛrɛ de y'o signé ka o da yan ka sɔrɔ mɔgɔ ninnu yɛrɛ kumakan ma ta gendarmerie la fɔlɔ mais a y'u ka minali sɛbɛn signé k'o bila yan ka sɔrɔ ka taa Bamakɔ sabu a tun bɛ ka taa yen komi a mitera commune 4 la an ka mɔgɔw jiginnen dɔrɔn ka na justice la u y'u cɛ ka taa kaso la nkalon foyi t'a la dɛ n sera juge d'instruction min fɛnɛ mitera ka bɔ yan Mamani Temine o minalen ne taara o fɛ n ko an ka mɔgɔw minana ka taa kaso la dɛ k'ale tu o kalama ko mais k'a bɛ taa lajɛ a taara procureur ka bureau la a ko a ma ko procureur ma na k'a t'a ka bureau la ko mais ko kuma tiɲɛ ye min ye ko procureur de ninnu minali sɛbɛn siɲɛ k'o bila yan ka taa ka Bamakɔ taa la juge d'instruction yɛrɛ ɲɛ ma da u kan sisan ko k'u lamɛn sisan ko k'u ka audition ta o ma kɛ u nana dɔrɔn ka bɔ gendarmerie la u cɛ ka kɛ mobili kɔnɔ ka taa n'u ye ne kɔni procureur min bɔra yan n t'a tanto a ka surɔfɛnminɛ tun juguyara an balona k'a fɔ nin tun ye karamɔgɔ Sangare kan ye
o kɔfɛ Ablaye Sidi Sangare ale yɛrɛ mɛ kɛnɛ kan ale ye conseiller Kɔkilɛ mairie la an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛ sa ale yɛrɛ ma ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Ablaye Sidi Sangare, ne ye conseiller Kɔkilɛ mairie la, ne ye lakɔli karamɔgɔ ye. Ablaye Sidi Sangare ko Kɔkilɛ mara la dugu min bɛ yen n'o ye Disa ye dugukolo mankan na k'o bɛ Disa ani Jɛra ni ɲɔgɔn cɛ ko f'a kɛra so ye sariya kelen bɛ ka mɔgɔ 6 minɛ k'olu don kaso la bi minnu ye Disakaw ye a ko kɛra de. Dugukolo ko mankan bɛ Disa ni Jɛra cɛ min ye tiɲɛ min tilennen don Disa an bɛnbakɛ de Jɛra la sigi dugukolo nin sanfɛ. Donc an balilen tora a bɛ tile 15 bɔ bi convocation taara di Disa mɔgɔ 6 ma k'u ka na gendarmerie la. U nana gendarmerie la don fɔlɔ yɛrɛ lamɛnni kɛra Jɛrakaw labilala olu ka taa so a fɔra ko Disankaw ka to yen. U ye ne wele ka ci fɔ ne ɲɛna n taara ani sebe an ye ɲɔgɔn ye dala min na u kun kan ka to yen. Sebe ko n'u bolila don an ko an ye danbetigiw ye anw ti boli. Kɛlɛkɛla 2 ni dɔ lamɛn ko dɔ ka taa so tɔgɔlen dɔ k'o to yen o bɛ ko dɔ yira déjà. Donc an tor'o la u ye tan ni ka segin kɛ o bɛɛ y'a sɔrɔ procureur bɛ Bamako procureur kɔrɔ Dirisa Ture. Brusquement araba tɛmɛnen an ka mɔgɔ ninnu ka audition bannen gendarmerie la u nana tribunal la dɔrɔn u mɔgɔ 6 bɛɛ datugula. Ablaye Kulubali depuis diɲɛ dara tɛ ko min mɛn o de kɛra Buguni yan. Ka mɔgɔ minɛ k'a datugu k'i don kaso la i kun tɛ ko min yɛrɛ yɔrɔ la o de kɛra Buguni procureur kɔrɔ de y'o kɛ n'o ye Idrissa Ture ye. Convocation nana Seydou Sangare n'a bɛ fɔ ma ko n'ala Seydou dugutigi ale kun b'a ka dugutigi ci la Buguni yan. Amadu Mariko sa y'a balimakɛ kin o kun b'o kɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la mais olu minɛna ka datugu u kun t'a yɔrɔ la o de kɛra Buguni yan. Disankaw ni Jɛrakaw minnu bɛ mankan na olu y'a yira na k'a latigɛ ninnu yɛrɛ hali n'u sera tribunal la u tɛna ɲininka u bɛna minɛ ka datugu wa o de waleya kɛra ka d'a kan parce que u ni procureur kun bɛnn'a kan. Parce que depuis audition waati gendarmerie la sebe kun bɛ k'a to k'a fɔ ko kasoladon bɛ ko min na. Donc u datugulen an taara ka taa juge d'instruction ɲininka ni min fana mitira n'o ye Temene ye. Ale y'a yira na k'a fɔ ko datugulen ni k'ale t'a kalama. A donna procureur ka bureau la a ye secrétaire ɲininka procureur kun tɛ yan procureur kun bɛ Bamakɔ a y'a fɔ ko mandat kun signalen bilalen bɛ ko n'an ka mɔgɔw nana ko k'u datugu. An ka mɔgɔw ma lamɛn ale fɛ a sinakɔrɔ k'olu ka affaire kɛ quoi. Donc ka mɔgɔ minɛ k'a don kaso la a tun tɛ kɛnɛ min kan k'a don kaso la Ablaye Kulubali. Nin kɛra an ka mɔgɔw la parce que se bɛ mɔgɔ ninnu ye ka tɛmɛ an kan nafolo b'u kun ka tɛmɛ an kan o de y'a to nin kɛra an ka mɔgɔw la. A mitera kɔni ka bɔ Buguni yan a taara communiqué la Bamakɔ ye bɛɛ ka bɔ a kalama k'a yira k'a fɔ ko ja Mali kɔnɔ bi e bɛ se ka minɛ k'a don kaso la i kun tɛ yɔrɔ min na i ka mɔgɔ kun tɛ yɔrɔ min na k'i minɛ k'i don kaso la parce que ko dɔ taara kuma f'i ɲɛna Buguni procureur kɔrɔ ka baara nin k'a lase Mali fan bɛɛ fɛ n'a sɔrɔ nin ye sariya dɔ ye ale ka baara de ye jugeya ye ni kuma taara fɛ e ɲɛna dɔrɔn e bɛ mɔgɔ minɛ k'a datugu e dun kan k'a ko de sɛgɛsɛgɛ e de kan k'a ɲɛɲini hali PV min bɛ bɔ gendarmerie la ka taa justice la n'a tila juge de bɛ tila ka segin a kan ka baara k'a la ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka fɛnw kɛ mais o si ma kɛ donc ka u minɛ dɔrɔn k'a datugu parce que ninnu nana min fɔ o ye tiɲɛ preuve t'i bolo o ye anw dabaliya ban. E ko procureur k'a tun kan ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ aw b'a kalama ni procureur ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ wa a ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ de n'a ye ninnu bila ka taa kaso la o yalima o dalilu b'aw bolo wa. Ablaye Kulubali a ma taa yɔrɔ jan a bɛ Mali kɔnɔ yan an bɛ taara Bamakɔ de communiqué la minnu taara kaso la u ni procureur yɛrɛ ɲɛ ma ɲɔgɔn ye u ɲɛ ma da ɲɔgɔn yɛrɛ kan u ma ɲɔgɔn ye u taara justice la dɔrɔn u tilenna dɔrɔn ka taa kaso bon na u ni procureur yɛrɛ ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan u ma ɲɔgɔn ye k'i datugu i kun tɛ ko min yɔrɔ la Ablaye Kulubali vraiment an kɔni Bugunikaw ka fara an Disankaw kan an bɛ yɔrɔ min na an dusukun kamikaminen don ni Mali taabolo kura de ye nin ye an bɛna na se bandaw n'a ka mɔgɔw ma n'a sɔrɔ jamana bɛna taa ni sariya de fɛ k'i minɛ k'i don kaso la k'i to i balimakɛ banabaatɔ kɔrɔ o ni k'i minɛ k'i don kaso la k'i to dugutigi ka cidenya ka nkalon da i la ni jamana taabolo kura de ye nin ye nin kan ka se yɔrɔ o yɔrɔ kɔni an bɛna lase ne bɛ appel min kɔni lancer fanga ka jɔ a jɔyɔrɔ la kiiri ka tigɛ a tigɛcogo la jangata ni fɛn min bɛ Mali kan a bɛ bɔ a kan an ka dugutigi datugulen filɛ a bɛ kaso la Amadu Mariko filɛ kaso la sa y'a balimakɛ kin u dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la a b'o kɔrɔ a taara wele ka convocation d'a ma ka taa datugu dugutigi datugura k'u kun bɛ kɛnɛ kan o dun tun tɛ kɛnɛ min kan donc ne kɔni bɛ wele min bila procureur kura min nana ko Sise ani juge d'instruction kura min nana an kɔni bɛna ko nin ɲɛf'u ɲɛna ko nin kɛra kɛcogo min na an bɛna ɲɛf'u ɲɛna an bɛna an sigi fana k'u ka réaction jateminɛ tribunal dan tɛ Buguni tribunal ye hali ni Badawu da bɛ don kuma de la ni Ala sɔnna a kan ka se yɔrɔ min na an b'a lase Ablaye an b'a fɔ ko a ka kiiri kɛ k'a daja an ka mɔgɔw la juge a ye min kalan kɛ an k'o ka k'o kiiri de tigɛ an b'a fɔ a ka kiiri daja an ka mɔgɔw la a ye kalan min kɛ
o tiɲɛ kan an ko k'a ka kiiri de tigɛ an b'i fo yɛrɛ i ka kunnafoni la bi Mali kɔnɔ mɔgɔw bɛ sigi ka kibaruya jɛlen min ma kɔnɔ o kibaruya o bɛ bɔ Ablaye Kulubali de da an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ani kɛnɛya ani labancogo ɲuman Ala k'o d'i ma. An balona k'a fɔ ni tun ye Abdoulaye Sidi Sangare Kane ye fɛn fɛn i ka dɔn k'a fɔ basigi ni lafiya ye bɛnɲɔgɔnya o bɛ sabati sira o sira fɛ a se masaramani ye Ala ka n ka jamana ne k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an balona k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ mawuludu ka se k'o baaraw sigi sen kan misiri bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o filɛ Misabugu sira fara la cɔ ye Jɛginɛ ka misiri olu ka mawuludu tun bɛ yen sibiri tɛmɛnen in na a kɛnɛ ka Siri Kulubali tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma di Jɛnɛba Tarawele ma an k'a lamɛn. Jɛnɛba Tarawele mawuludu de bɛ an bi nisɔndiyakoba an bɛ hɛrɛ ko de kan bi hakilina bɛn ne y'an bila ka nin sigi Alakira diɲɛ min b'an dusukun na o de y'an bila ka nin sigi Alakira nege de y'an bila ka nin i ka Ala deliw i k'a kɛ ni ninnu olu yɛrɛ ye i k'a kɛ ni Alakira bonya ye ni Alakira kanu ye i bɛ hɛrɛ caman sɔrɔ o de la san'an y'a kɛ an b'a kɛ tuma bɛɛ n'Ala sɔnna an ka mawuludu ko in an kana foyi kana an kɛ ka mawuludu kɛ hɛrɛ de b'a la bɔnɛ foyi t'a la hɛrɛ de b'a la an bɛ Ala deli hɛrɛ de la Ala k'an sutura ka barika don an na k'an hamina ko bɛɛ lajɛlen bila. An balona k'a fɔ o kɔfɛ min ye karamɔgɔ Sayibu Fane kɔrɔfɔ de ale yɛrɛ ma kɛnɛ kan a ye perewatigɛ min di o filɛ. Alhamdulillah nisɔndiya min bɛ na o ye Ala ko nisɔndiya sabu an ka limamuba n'o ye Bajigine ni maa min Ala wele ne de wallahi Ala sɔnna taala b'i jaabi ne ye misiri wele o y'a sɔrɔ n tɛ yen ne ye sigi mun kɛ yan i ka ciden belebeleba in na nisɔndiya wɛrɛ t'an na k'a fɔ ko Alakira tɔgɔ kɛnɛ sigi ko Alakira ne ka sigi kun dɔ ye maa ɲini fɛ ni hamina ko in de bɛ ne la Ala a nɔgɔya ne. An balona k'a fɔ Sayibu Fane nin tun y'ale kan ye karamɔgɔ Alimami Jɛngɛnɛ Tarawele yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Alimami ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Jɛngɛnɛ Tarawele alhamdulilayi fɛn min bɛɛ bɛ wa Ala ta don k'Ala barikada Ala sala min ye an gɛrɛjɛgɛ Alakira Muhamadu la kisi ni nɛɛma b'a ma ka mandiya aw sɔrɔ kɔnɔ o de barikada bɔ an bolo yan alhamdulilayi mawuludu kɛnɛ an b'a sigi n'i y'a jateminɛ kɛ an bɛ sa mugan bɔ ka d'a kan alhamdulilayi an bɛ bisimila nin min y'a kɛnɛ n'o ye Laminimɛ Tarawele mawuludu min kɛ misiri la a ye min kɛ a ka ca sa a ka sɔrɔ a ma fatu bon o Laminimɛ fatulen a fatura l'an 2009 o ni sisan cɛ y'a dɔn ka jan bon alhamdulilayi an tilala ka kurakuraya a nɔfɛ a n'an ka misikɔrɔbaw cɛ n'a muso fɛ an b'o bonya n'o barikada la ka Ala taala barikada a y'an kɛ kira minnu ye kira bangelen an ka nisɔndiya dira Ala taala la a nafa ye nafa belebele karamɔgɔ kira bangeli nafa belebele ka d'a kan Ala taala ko k'ale yɛrɛ kira bɛ foyi kama dafa bɛɛ lajɛlen o k'a ka nafa sɔrɔ bɛɛ y'i ka hakɛ sɔrɔ Ala fana dalen ko kisi ni nɛɛma Ala kira bangeli a ye muso e min ye muso furu a ye e muso e cɛ e min ye cɛ ye a ye muso k'i ta ye a ye den k'i ta ye n balimakɛ a y'i ka nafolo k'i ta ye k'a sɔrɔ kira mana tigi tɛ nin si la a ye hakɛ sigi nin bɛɛ la cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ nafolotigi ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnma ni ɲɔgɔn cɛ Ala kira ye nin bɛɛ dan donc Ala taara bɔ nin bɛɛ o barikada ye. An balona k'a fɔ ni tun ye Alimami Jɛngɛnɛ Tarawele kan ye u y'a fɔ cogo min na san wɛrɛ ta yarabi Ala ka san wɛrɛ ta ni k'o fara ni alisalama kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen si kan a dabɔra kɛnɛ min kama diinɛ yakubali don Ala k'o sankɔrɔta yarabi Ala an bɛ fɛn min nɔfɛ bi n'o y'a sɔrɔ jamana in basigi dugawu kɛra kɔnɔna ka gɛlɛyaw k'olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Samakɛ mun b'i bolo. An karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Taiwan jamana kan a ma dɔn k'a fɔ juma tɛmɛnen fɛn min sirabaka sira dɔ n'o ye arayi tɛnɛnka sira dɔ ye ko ale kɔni kasara dɔ kɔni kɛra wa Taiwanikaw fɛ yen a ma dɔn k'a fɔ ni kasara in yɛrɛ kunnafoni y'a jira k'a fɔ fɛn min mobili b'a dɔn n'a bɛ wele ko agent de chantier ko dɔ de jɔlen tun to yɔrɔ dɔ la ko a bɛna fɔ ale kɔni jiginna yɛrɛ ma ka taa bila ni arayi sanfɛla la o bɛnna ni tɛrɛ yɛrɛ natɔla ye an b'a yira la k'a fɔ maa 41 ɲɔgɔnna kɔnɔ ko olu kɔni dayana ni kasara in senfɛ
n'an bɔra yen an bɛ taa birimɛnikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ fɛn min ye nisɔngɔ ye taamɔ ye n'an b'a fɔ ko manifestation ko olu baara kɔni bɛ sen na sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la sibiri tɛmɛnen na avril kalo tile 3 wulikajɔ kɔni tun bɛ sen na fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin taamakɛla ninnu yɛrɛ ko olu ni lakanabɔ kɔni na kari ɲɔgɔn na fo marifa kisɛciw nana yala o senfɛ sa maa naani ɲɔgɔn kɔnɔ olu kɔni bɔnɛ n'olu la n'an bɔra yen an bɛna mozambikaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ fɛn min ye mozambik jamana ye nin waati na fɛn min ye jadisi ye olu ka wulikajɔ barika bɔnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ o de senfɛ sa faransi cakada min bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen na n'ale tɔgɔ ko total n'ale ka baara ɲɛsinnen don tajikow ma ko olu kɔni y'u ka baara yɔrɔ bɛɛ lajɛlen datugu wa u ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ kɛ ka olu labɔ nin jamana in na ko sabu k'a bɛna fɔ don nataw la ni jamana ye a tacogo ko gɛlɛyaw bɛna don a la kosɛbɛ kosɛbɛ n'an bɔra an bɛna birikinakaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ fɛn min ye jadisi o yɛrɛ kojugukɛlaw ye olu ye wulikajɔ dɔw kɛ ka binkani ta ka ɲɛsin birikina finitigɛlaka dɔw ma olu ka dayɔrɔ min n'a bɛ taa Walibugu a yɛrɛ k'a fɔ finitigɛlaka minnu yɔrɔ kɔfɛlen na an b'u wele ko unité mixte des gendarmes et des volontaires denmisɛnninka minnu n'olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ walasa ka se ka kɛ lakanabaa k'olu kɔni dɛmɛ mais ko senfɛ sa ko olu ka mɔgɔ 8 kɔni tora nin janjo in na n'an bɔra yen an bɛ taa Nigériyakaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ Niger jamanakuntigi Muhammadu Buhari ko ale kɔni fari ma da la nin waati na dɛ wa k'a kɛra sababu ye k'u y'a labɔ ka taa Angleterre jamana kan ko nka k'an bɛ don min na bi ko kɔrɔfɔ kɔni cayalen don kosɛbɛ kosɛbɛ fɛn min ye fanga sinamatɔ olu y'a jira k'a fɔ ko ni jamana ba ye ko n'a fɔra ko jamanakuntigi ma kɛnɛ ko o bɛ labɔ ka taa jamana wɛrɛ la k'o ye lagosiba de ye ko b'a jira k'a fɔ gouvernement minnu tɛmɛna fo kana se bi ma ko u tɛ ka baara kɔni kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Tunisikaw fɛ yen fɛn min ye Tunisi maa minnu bɛ yen n'an b'u wele ko association des migrants subsahariens fɔ cogo wɛrɛ la dunanw don olu bɔra ka laseli dɔ kɛ dɔ furancɛ tɛmɛnen na u y'a kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la u y'a jira k'a fɔ fɛn min binkani wale kɔni k'o bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma waati bɛɛ lajɛlen la nin binkani wale ko a bɛ kɛ Tunisi yɛrɛ faaba kɔnɔna la fɛn min ye marifaw walima ka taa se muru ma n'an b'a fɔ ko arme à blanche ko olu kɔni bɛ ta nin Tunisi ka den fɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ka olu kɔni dɔw masiba k'u bɛ wele kɔni da ka taa se Tunisi marabagaw ma u ka wulikajɔ kɛ joona joona walasa olu bɛ se ka lakana cogo min na ka kisi nin wale ninnu ma an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔn kɔnɔfana na alo kuma b'a da tuyɛnni an bɛ dugawu kɛ yarabi ala Mohamed Samake a fɔra cogo min na yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an y'a fɔ ten fɛn min ka dɔn k'a fɔ ni ko mɔri min ko diɲɛ ka wuli i n'i ka walankolon aw bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na dɛ ala ka hakilisigi basigi ni lafiya k'o sabati an kelenna bɛɛ lajɛlen la diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'an to an ka sigiyɔrɔw la